الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما بيا لغمساسوية هجرية باكلي أني كمناني أني بيناني أني فلا سهر ذي القادة من هجرة سانكالو تانيكلنا بسوني ودورنا ميلادي نصارى وكجاتي بافلاني مغاني كله سانكالو ولون فلانا بسوني وتاني دورنا أمبي داودا بوغو مسجد الرزاق أمبو كنو بيني على سونا درسوتون كانكا كيريا رسالهنا دي كنو mais comme bi amba fe ka derisu jo ale fanan kanka babu kura deta donc ambe ale derisu boala bi minye lehiya kowye ko damado bambolo ka kuma lehiya ka ambe bi take oye wani kutuba ale teseka wakati janta iteseka chaman fo akono ibe kumba bawde fo kutuba kono bini ala sona ni wakati seraka abo amba fe ka kuma lahiya kiruka folo ambe kuma min kan lahiya kola folo al ikhlasu lillah dusukun kalasi lahiya ka faga ni dusukun kalasi de lahiya kana faga kalahiya nyini kasa kombe ndew ni sonjana ye lahiya ko kanake oye ko ka dew ni sonjana ye akanake fana ko ka myuso ni sonjana ye akanake fana nyinkal lahiya sa songo balaka asiri nka doda la ni min be teme karsa de kala ya ni nya kana ko fana akana ke fana ikalla ya be demisenu mbolo ube yala na ikare kono na ula karsa kala ya de ni nye lahiya ko kana ke ninga ni yauka ni lahiya kera ninga ni yauka lahiya ti bolo sogo de bi bolo ala ko qur'ana kono لن ينال الله اللحومها ولا دماؤها ولكن يناله تقوى منكم ala ko billahi ya munun kan tigete ani hadiyaw uka sogote she alama uka jolite she alama me ubakene alanya siranya ni dusukun kala siminye wode be she alama akakeni dusukun kala sinde kake ala kama koye ciden fana ko innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa ako bara bebe kenin ganiya de ni yemin ganiya o de bekiye donc ganiya kake lahiyaw faqalila ala kama koye dusukun ka kala si ala de akana ke bebe lahiya faqa umfana kala lahiya faqa kana ke nonunye akake ni ala kode ka dusun kala si ala ninye foloye ashani fulana masruriyatu al-uluhiyyati lahiya sharia dedo qur'ana la hadisa la bi ijma'il umma ani don ke bo be faral la ñogon ka kallahiya ke sharia qur'ana ayawla ala ko fasalli li rabbika wanhar ako salli tigi alaye ika kan sogolike tawsir kelaw yen ninke de salli basalli ni sallira ibika lahiya kan sogo o ya iranna ko lahiya ye sariya alaka aya fulana
ala ko qul inna salati wa nuski wa mahyayi wa mamati lillahi rabbil alamin. ala ko ciden ka fo ne be salli mununke nde kantigeli mununke nka ñanamaya kono mbe bara mununke mbe bara mununke nka saya kofela kama mbu beke ala kelempewde. donc ne ñayiranna ko lahiya kantige be donne aya fana kono sariya do. ala ka aya fana nana ولكل أمة جالنا من سكى ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. alakum manto temenane ala ye kantigeli kuma sariyaye pour ko ala togofo u ka ala togofo ne ala yu garjage baga mununa ku kantige to ka ala togofo ka. donc nin fana ya yira Allah ya sariyaye ciden karisa sahalen fana nana kon man wajada sha'atan summa lam yudahi fala yaghrabanna musallana. ciden ko ni mo minya yuru wali soro se biye kallahiyasa e mallahiyasa ikana gere anka salli kenela ikana gere salli kenela ire. donc qur'ana ayaw ya yira Allah ya sariyaye hadisa ya yira Allah ya sariyaye bi jima'il umma silama manton be farla ka kolla ya sariyaye mais aka sunna yani aka wajibiya sosoli nano de la jamhur be min ka don ke ba fancama be min ka lahiya sunna gelende don ke ba do fana ba ka ko wajibi do cheikhul islam bun temiya be mile ka to maka kuma wala kolla ya wajibi de mais don ke ba fancama ko ne baka sunna gelende do. wallahi ya sariya do anya fo cogo me qur'ana aya wala hadisa wala bi jima'il umma me minye lahiya fasamantiya hadisa sahale mana wala sariya do me hadisa sahale simana lahiya fasamantiya la. qala ibn al-arabi al-maliki fi kitabihi qala ibn al-arabi fi aridat al-ahwaj ليس في فضل الأضحية حديث صحيح وقد روى الناس فيها أجائب لم تصح. ابن عربي مالك كادو دونك بغادو أكا كتابو كنو ترمجي كسره دو وبافو آردة الأهواز وكتابو جوجي ورونا مغا كمفلا أني بيشيغي أني شيغي رولا أقول ليس في فضل الأضحية حديث صحيح كل هي كفسمانتيا كو حديث سهل منالا وقد روى الناس فيها أجائب لم تصح أقوم مغو يكو إوا كو كبا كلن تامان فو على نياشيما سها أشيما سها سريادو مكو حديثة دي فلن نيني كافو نين لهيا نين فسمانتيا دي بالا وحديثة مسها حديثة دوبنا kolla hiya nunu abe yele wulude ka kana qiyama keneka harisa sahalente harisa dobe na ko ya cide nyinin ko konnilla ya fana jumaya ako sunnata bikum ibrahima ko fa ibrahima ka sunna de lahiyaye aw ko cide ma baraji juman banna lahiyala ako lahiya shibe lahiyala abebe sababu ma baraji ko sufidu aka sufi uko ewa ako shishi bala ani sufi bala abeke ma braji hadis mawdu ni hadisa yengalonde kada ci dan kamafo. donc ibe karamogo chamani kutuba kalana chamanye mimbaru ko be hadisa fo lahiya fasamantiya kashima saha afoi masaha. donc ninye fulana asahalisu sabana أن تكون من بهيمة الأنعام لا يبقى جمنا بهيمة الأنعام كبغا مرلو نعمة مشي سغا با لا يبقى نونون دلا نعمة تيما بكل لا هي مسمى بكاي مشي تيما بكل لا هي مسمى بكاي سغا تيما بكل لا هي مسمى بكاي با تيما بكل لا هي مسمى بكاي. o delle jumaye
ala kul yashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma allahi fi ayyamin ma'lumati ala ma razaqahum min bahimatil an'am. ala ko pour ka sharia nafama nafamin buye anu ka ala togofo fi ayyamin ma'lumati wa yadhkuru isma allahi fi ayyamin ma'lumati ala ma razaqahum min bahimatil an'am. una ala togofo tilewla tilemunun donendo bagawuka bagamunun ni ala yu garjage ola. donc lahiya be bo nim baga nunun de dalane am nyame mishi saga ba nunun de beke lahiya ninye sabanay nani na rabi'u an tabluga shinna al mahdud sar'a. an fule ka munun fo ko nunun de beke lahiya e u ka she sa hakema silamiya sariya be sa hakemin jate u ka she sa hakema silamiya sariya be sa hakemin jate nyame ni bo de ke lahiya ka sanduru dafa ni be misi ke lahiya ka sanfula dafa ni be saga ke lahiya ka kaloworo dafa ni be ba de ke lahiya aka sankele dafa. nunun dalay munye ciden ko la tajibahu illa musinnatan illa nya asura alaykum fatajibahu jaj'atan min ad-dan. ciden ko kana foy faga ni musinnate no gele yaraw bolo jajiya sagala ako faga musinna ba fode ma ko saniyu bi an takuna jaj'atu min ad-dani aw shaniyatu min khayrihi. sahatu yemunye minye sagaye okake jejiye minye sagatana ye ubafo okake saniye mana saniya be nyame de la ani misi ani ba sagata ubafo jejiya kore munye ni sagade ni awolola afarikoro shi jolende do bo ni kaloworo dafira de shi be damina kada uko jejiya odela ashibe damina kada jejiya koro ninde. donc anko musinna jejiya minye sagala kaloworo minye kaloworo dafa uba fode ma jejiya sagala saniya nyame minye sanduru dafa saniya misila misi minye sanfula dafa saniya bala bami naye sankele nayo dafa. bon ninye ukasa hakewe munun beke lahiya. alqahamis duruna an takunu qaliyatun min al-uyub al-mani'atu min al-ijja'i wa hiya arba'atu. duruna lahiya ka kishi lebu munun nu yera la nu babbali na tisika ke lahiya. lahiya ka kroshi ka kishi ka bo lebu ma ni lebu munun sabatira la na tisika ke lahiya. o lebu nani dedo lebu nani anana barai ibn ajib ka hadisala ako arbatu la tujzi fil adahi al awra'u al bayyin awruha wal arza'u al bayyin arjuha wal maridatu al bayyin maraduha wal ajfa'u allati la tunqi. ni hadisa be hadisa kitabu duri nate Bukhari dorondela ciden ko lebu nani nulu sabatira bagan na ko atesika kella yaadi nya kele min kan nya kele nya bangelendo mana bagan minni anya bora kene made ube anya wa tarakono na dela ni ya hidro nya be wodela ube nya kishe inde bolendo ni nya kele nya minni ni kan nya kele nya bangelende do ni mugo ya yedro bafo ni nya kelende nya imbolendo kishe imbolendo ube adonendo konola nimbe baga minna nya kelendo nya kele ya min bangelendo ate dogola otesika kella ya ni nya fuloy fulana mimbe chu ashenka chu ni min fana do abangelendo adogolente
ni mogo ya ye ba fo nimbaga a shemba dimi nimbaga bechu men ni baga bechu chuni mi mabange wata kala ya bali men ni chuni mi bangele ndo chiden ko de la ya bali ni nyefulaye sabanna bagam banale bagami banami na bangalelo bana do de be bagana ni mogo ya te dogo yere la yere bado ni nye bana bangelende ya be bagana men ni bana do be bagana dogo lendo mogo taye ota kala ya bali me min bangalende do o be la ya bali ni nye sabanai nani na bagam min fasalendo hari sembetala afasara hari sembete surala nim fana teke la ya donc ninni nani sabatira bagam min na ube defo min ka jugu nonu nye o te se ke la ya mana ni bagam min finyelendo yere an ko ni min chuni bangelendo ni bagam min sen karila ate se kanye defo min ka jugu ni defo nani ye ni o yera bagam na ate se ke la ya abe misalia ni defo nani la mais min ye bagam min tilo ewa sogolendo ube a tilo faralende do ube gerede karilendo ube a kude tigilendo nonu nye makarhude men ni ka baga faga puto la bashitala iki ka baga kuroshi kabula aka kishi ni defo sitala ode kanyi mais ni nani inte ni nonu na nyogona yera baga na beska kella ya don ka ba fu makarhu parce que hadisan min nana ula hadisai masahab hadisa yuruni min sahara ali ibn abi talib ka hadisa ako cide nyi ulunya mariya an tastasrifa ali aina anka bagaw nyew korosi pura kana kenya kelenye ko cide nyu fu awluye me obe to min fu akofe ko cide ko ankana bagam min tilo faraleno bagam min tilo tigelendo bagam ngere karleno bagam ku tigeleno cide ko ankana nunun kellahi hadisa masa harisa sahalente denku defo nani ni ulude yera bagala ateseka ke lahiyai ni nye defo yoroy woro na joyoro woro na sadisun an yudahiya biha fil waqti al mahdud saraa lahiyan nunu iku kantige waqti la salama sariya ye waqti min dima wa huwa ba'da salati al eid يوم النهر إلى غروب الشمس من آخر يوم من أيام التشريق وهو اليوم الثالث عشر من ذي الحجة فتكون أيام الذبح 4 سرتي ورم من بالله يا كنتيجا لا لهيا كنتيجا وقتي كونو سلاميا سري وقتي ملاتيجا إكالله يا كنتيجا كونو سلاميا سري الله يا كنتيجا يا تا salliba do ni salli kene jigira hadisa udola ciden ko sallallahu alaihi wasallam man zabaha qabla salatin falyuid akoni mugo ni kantigali ke salli nye sanan ka salli kene bo salli nye ni kantigali ka ko sagitaka na cogo dolan man zabaha qabla salatin falyuid makanaha ukhra akoni mugo kantigali ke salli nye sanan ka salli nke afo ekallah ya wore kantiga nula ikallah ya amanye harisa dola man zabaha qabla salati fa inna ma hiya lahamu yuqaddimuhu li ahlihi wa man zabaha ba'da salati faqad tamma nusukahu wa asaba sunnatul muslimin harisa dola ciden ko ni mo gommi ni ka baga kantige lahiya kantige salli kenenye sanan ka salli ako ye sogode droniye adi ikademba yama akum mi salli kene jigilen ko fe ni mo gommi ni ka lahiya kantige ko e kal lahiya ede ye sunna ke ede kal lahiya de batoye ye silamo ka sunna soro ika bato dafara ye silamo ka sunna soro donc lahiya kantiga yata salli do ne salli kene jigira depuis salli kene jigira dron salli kera dron lahiya bisika kantiga ne don ko doya afoka faraka ni hadisa do nana anyuma yika bila kutuba kaba salli kanke
kutuba fulan min be kala kutuba ka kala kutuba bannen kofe ibi kallahiya kantige lahiya kantige adilolente ko fo alimami ka kallahiya kantige o koni be majabi malikila ulu boloni alimami mi kallahiya kantige kani kallahiya kantige me doni ke baga chamani jamhuru be minka ni salli koni kera kutuba kera doro lahiya kantige daga har ni malimami makono adillon ta almami ka lahiyama ni almami ka yoro ni misiri ka surwana ka lahiya nana misiri kono salli kene do be misiri do salli kofi aya kutuba kofi aya ka lahiya kantibe benyana o kanyi woye sunnay min na mashe ko ke ni kutuba kono jigna doro adagara lahiya ka kantige hari ni almami mata kantige adillon ta almami ka lahiya kantige la nin ka famu abe majab maliki dera ko ikana kantiga almami nye ni hadisa woro ani jamhuru be min kan ni doni ke ma pancama be min kan min giriya lendo min sahalendo ni ewa salli yere banna doro le yabbe saka kanti hari ni kutuba majigi ni anyuma bila kutuba kajigi salli banna kutuba ko fe le yabbe kantige hari ni almami ma kantige aw le ya kantige ya ta depuis salli do fo salli don ko fe tile saba min betu wala fo tibe tile saba na kata tile bi abe komi sisa don nani de yella ya kantige salli don yere kele ani tile saba min tugulen bala tile nani o de yella ya kantige donya salli don yere be siga ya kantige tani kele na be siga kala ya kantige tani fulana be siga kala ya kantige tani sabana ibe se kala ya kanti fo kata tali sabana do kata tilebi ni tali sabana tilebi nando na tani nani nan Allah ya kanti ke banna tile ndani de Allah ya kanti ke me tile folo o de kala ya kanti gali kanyi katime tilo to fanaka parce que ci don ko afdalul ayami inda Allah yawmun nahari summa yawmul khar ciren ko tilew be nyuma ala fe ko o ye kan sogoli donde ko o ko fe ani minna mo be sabati minna domi donc salli donyere ki kala ya kantigola o de kanyi o ko fe tile tani kelena o ko fe tani fulana o ko fe tile tari sabana mais malik ma jahabla ni yoro fanala salli do ani tani kelena ani tani fulana ulu de Allah ya kantige donye tani sabana Allah ya kantige teke parce que ambe nunu fo malik majhabi ko fo munna parce que chama jamana kono be malik majhabi nunu ndeka wode yato ambu fo kayira nimba kono me fen sahale nyinde malik ka majhabi la ale ko salli do ani tile fulamin tugulen bala kantige be ko de la tile sabana tani sabana kantige te kola mais kuma sahale salli don ko fe tile saba min tugulen bala kantigali be ka bela abe kantigali donye ni mugo munun kallahiya kacha abe se ka salli do abe se ka do faga tani kele na abe se ka do faga tani fulana abe se ka do faga tani sabana abe se ka do faga ni tali sabana ko ni tile binna donc o ya banne o de lay munye ko tile saba imbe ka fara salli don ka bela ya kantige donye ciden ko ayamu tashriqi ayamu aklin wa surbi wa zikrillah azza wa jalla ciden ko min ayamu tashriqi ya tile saba min tulembe salli donan ciden ko nin don sabai ko abeye dumuni donde ani mini do ani ala kusuma do salli don kera dumuni donye chogomi mini donde chogomi ala kusuma donde chogomi de tile saba min fana tulemba la ciden ko fana ni salli do imbe de kelenya abe dumuni do abe mini do abe jikiru do bo ni tanke cide nyere yen nin tile saba aye tile folo ka kiri di nin tile saba ma kan tigali be ke tile folo na chogomi abe ke nin tile saba fona kono chogo kelena ani hadisa do nana cide ko ayamu tashriqin kullu ayamu tashriqin ayamu jubuh ko cide ko ayamu tashriqin be tile saba munun tugulembe salli do nga ko be kan tigali do ni hadisa albaniya saha ayamu tashriqa ko tile saba imbe kan tigali do ni hadisa in sabatira yoro mi kuma worete hadisa sabatira cide nya be ke kan tigali do nya
donc min ye lahiya kantigɛ ye tile 4 kɔnɔna de lahiya bɛ kantigɛ min ye asabiu wolonfulana an takuna milkan limudahi aw ma duna lahu fiha min qibali shar'i aw min qibali malik lahiya sarati dobe wolonfulana lahiya kake lahiya tigi ita de kasagai akana sor wali saga de bi bolo iba kantige kata wali saga sunya ube ka wali saga jakwa boshi ala kata koibo kel lahiya ye ala mapotola inna allaha tayyib la yaqbalu illa tayyiba alay masa senema de ate foyi mina fo fen senema lahiya kake yere de tado an ube mogo min tado o de jenana ye ka dima sariya la koy ka kantige aya dima yere de ya dima akaki yere ta yere ka marali baka ube saga tigi yere ka jena ye ka saga indima mesino ni ote ate daga ka wali saga kantige saga sunyale ube saga karaba bosha tigi wa koy bo kantige ko kel lahiya otebe bon lahiya in kanake fana saminu segina Allah yata'allaqa biha haqqu li ghayri fala tashuhu tadhiyati bil marhun shegina lahiya kanake kon mugo wore ka hakke dilole mbala misali la eye fendo fere fendo de ta mugo do bolo eye ka saga dama kon ni nye garantie iye juruta mugo bolo ki ka saga dama ko garantie nini ka juru sara ibin ka sagade o juru min be e bolo o saga min be e bolo ka juru kunkoro wali mogo wore ka hakke dilolen be ni saga ina te se ko kantige abe e min ka juru koro te se ka kantige e wa saga stigi fana te se ka mina ko aba kantige tanka mi ka juru sara parce que ka hakke dilolen be saga ina kaba adira e ma I ka juru de koro donc ate daga ka faga ka hakke dilolen bala nin ka kolosi ni obora ya tashu konontonna ma huwa afdal fil uduhiyya bon lahiya la juman kanye anko nyame be ke lahiya misi be kay saga be kay ba be kay bon nunu na juman kanye lahiya la min kanye lahiya la al ibilu nyame de kanye summa al baqaru ko fe misi ثم الدان كفي سغا ثم الماج كفي با ثم سبو البدنا ثم سبو البقرة وكفي نيامي سارا ولون فلانا وكفي مشي سارا ولون فلانا وكفى سمانتا بتا نينشوكو دلا مجهبي ناني سبعين تارا أنكولك كما من فو سبعين تارا أودي نوفي أبو حنيفة أحمد بن حنبلي imamuna Shafi'i nunu sababa ka de lahiya do hadiya do nyame de kanyi o ko fe mishi o ko fe saga o ko fe ba imamuna Malik rahimahullah aleka majhabira le de ko hadiya la ko nyame de kanyi o ko fe mishi o ko fe saga o ko fe ba ko men ni be lahiya de kantige ko saga de kanyi Malik ya ka delake munye ko saga de ka sogo timinendo aka sogo kadi ani fana ko ciden dumera saga faga de ka Madina ani fana udogo ka delake ko nanye lahiya yereye lahiya tara Ibrahima ka kantigali de la tumbe Sumaila kantige ko ala Sumaila kuma boni kantigali pembaye ko la ko Sumaila kuma boramine ko ye saga de ko ola saga de kanyi Malik mujahabi ka de lawfule saga fasamanchali la touka don ke bawo yo jabi min Ibrahima koneta yo ka boye nyu hadisa min be fo ko ye cide nyinin ka kunni lahiya fana ya jumay ko fa Ibrahima ka sunna de ye hadisa ngalonde hadisi mawdu hadisa masaha hadisa nyen galonti galende ka da cide na ciden ma fo ko an fa Ibrahima ka sunna do bon min be aya kono ala ko wa fadainahu bi dhibhin azim akwa le Ismaila kumba boni kantigeli femba ne ala masaka fo moye
Qur'ana aya kono ko ala masaka fo mo yede tawsiri kelaw do de ko saga mi ala ma fo ko saga de ala ko ale ismaila kuma boni kantigeli femba de donc ama fo aya kono ko saga bon o ko maliki ko ciden je saga de faga madina o yamba seto ka hadisa ke ko jabi amba seto ko ciden tunte wala hasali me ko alebe wala hasali aw ko mun na eboke ako parce que ciden be ko do be o kanyi baraji bula ko fasamantu do ko nyumaunde do ko me ciden tumbu toye pour ni ale yu ke kana gele ya kam mantunka abe ko do toye ko fasamanti do toye hinna kata kam mantuma abe ko mistara salatu tarawih fule sungalo kan nafila fule safo kofe ciden nya ke tile saba mais aya toye ko parce que nale dumana ka kana ke wajibi aka mantonka bo ko nyame de kanyo ko fe mission ko fe saga mais cide nya toye de nyame fagani misi faga toye de pour akana geleya de la saka mantoma akana geleya ra kam mantonde ka ode ato cide nya saga faga ko sino fasamantiala nunu anya fo chomo ode do cide ka saga faga sababu yede no ya kata kam mantoma pura kana geleya ke mantunka bon munu nye majahabi saba nyu ka della ke jumay munu ko nyame de kanyi o ko fe misi o ko fe sa o ko fe ba ulu yu ka della ke hadisa jele nye bukhari muslim kono tuma mi ciren tumbe juma tali jonna fasamantia fo akum man raha fi satil ula ka annama qaraban badana ومن راح في ساعة الثانية كأنما خرب بقرة ومن راح في ساعة الثالثة كأنما خرب كوس أقرنا ومن راح في ساعة الرابعة كأنما خرب الدجاجة ومن راح في ساعة الخامسة كأنما خرب بيضة ko cide nyire fule ka ewa bato fe on fasa mantiade fo ko ayutu nyogo nyanni ntogo de la cide ko juma wakati folo ni mo men tara be ko mi nyami sadaqati ako wakati fulana ni tara abe komi ye misi sadaqati ako wakati sabana ni tara abe komi ye saga jigi sadaqati min girew dafalendo ako wakati nani na ni tara abe komi ye she sadaqati wakati duruna abe komi shefa boko cide nyire fule ka bato fion fasa mantia tugu nyona ni chogo de la ko ewa bato yufana bato munum bi gire alala ukumba ba do de lahyai ukumba ba do de lahyai donc ko ola lahya fagalila nyame de kanyi o ko fe mishi o ko fe saga o ko fe ba donc nin kuma de sahalende nin kuma de kagirininde sahalendo lejina daima li buhusilimi wal iftai fatawa lejina daima li buhusilimi wal iftai uyeninde giriya uka fatawa ikono tumamu yunyinin kan lahya la juman kausa uko nyame o ko fe mishi o ko fe saga o ko fe ba o ko mojabi saba imbeninde ka o ko la yalla ni o ka pasa manta betani chokodela o ko maliki de ko saga kanyi ko parce que ciden saga de faga akomme o ko me ciden tumbe ko fasa manti do to e pura kana gele ya kam montonga donc me fasa mantiala o ko ninde ka giri bunu semi rahimahullah akai risala como risalatu fi ahkamil uduhiyya afana yemin giriya tuma me anana Allah yau ka fasa mantiala akon nyame de kanyi o ko fe mission o ko fe saga o ko fe ba afana yo de ko aka risala in kono risalatu fi ahkamil uduhiyyati wa zakah donc nunu betan ni chokodela fasa mantiala donc minye saga ikelinki ka saga faga o fana kausa nyame sara wolon fulananya ni kelembe se ki ka saga faga o fana kausa misi sara wolon fulananya fasa manta betani chokodela nyame de kanyi o ko fe misi o ko fe saga o ko fe ba o ko fe nyame tila wolon fulana o ko fe misi tila wolon fulana u ka fasa manta be nyogo nyen chokodela ni kelembe se ki ka saga faga ube hari ni kelembe se ka basa ka faga o kausa i ka do nyame sarala o kausa i ka do misi sarala mais ni kelembe se ki ka nyame faga i kelembe se ka misi faga o de kausa kateme saga ani baka
donc ni nye fasamantaw yoro ni ambora o yoro la bo ankol lahiya ta'yinu li uduhiyati juman bil lahiya kere kere ko nin kera lahiya kaba hari suron kuma na ola ko doni ka ko fen saba ni ya lahiya sa kana yire mani lahiya ngani yai ube lahiya sa nen ko fe ya fo kadda kan nin kan lahiya ube ni lahiya kan tige ni lahiya yai ni saba de beke asabati ko ni lahiya kaba anko bunu seminu bola kay risala kono lay fula de sabati ni asanen ko fe ni ko ni kan lahiya ni ya kan tige ka kel lahiya mi anko mi nye bun teme cheikh sala bun temiya ani maliki nono ani lezina daima wulu ya kenya ni ya asa ni lahiya ngani ya bese ka kere kere ka ken ni lahiya bon ni lahiya kere kere ya ka ken ni lahiya feun duma kiru duma ba no fe kiri folo ni ye saga sani lahiya bans ewa bagan sani lahiya ngani ya akiri folo ye munye o saga kera lahiya kaba ate daga ika fale ki sago kala ate daga ika fere saga in kera ala tay kaba kera lahiya ate daga ika fale saga wurela ate daga ika fere fo don ke ko ni yere ya do saga wure yera o kawsaye mba fe ka fale o ye o daga men ni o ta tanka kire ka kel lahiya ate daga ika fale kele fulanna ni lahiya nye lahiya muso de ya sani lahiya nganiya ube sanen ko be ko ni nyen kan lahiya bo ni hara ya sura kono mande do na jigina de yimbe kantige ka fara bakare lahiya de do tanka kere len ko fe ka kel lahiya na kono mado ni demmi mbora de yim fana be kantige ka fara bakare lahiya de do ate daga ka de mura parce que ade yim fana kel lahiya ka ba anofe bon akiri jumam fana be tuguni lahiya kere len ko fe ka ke lahiya ni allebura e ba sa wakati mi defo sita la nye defo nani mi fo defo sita la mi asannen ko fe ni lahiya ngani yae ube ke len ko fe ka fo ni nye lahiya de lebu bora la o ko fe de asien karila ube o ko fe ko karila ube a ko fe de nya chira kabo akere len ko fe ka ke lahiya tanke defo min fule ka soro lebu min fule ka soro ni e ka yada tala e ka faratu tala a ukonin defo min koni ya kas e wa bagayin soro kala yan soro a se ko sitenin alla la kala tige de ninye e ka yada te ka faratu te o kan tige ka kella ya defo inte foi tora la tuguni asanin ko fe bolode ni ewa ni la yanga ne defo min yira la kan tige o te foi toro o de lay munye ciden ka sey way bunu juberi dondola unaka lahiya hadiya unanama hadiya dobe ukonni hadiya ko ashen karla de akwaya laje na ya suru awu ya shen karlende sa atesika ke hadiya me na ya suru sannen ko fe awu bolode o ko fe de shen karla bashitala aya continue ka lahiya imam an-nawawi ni hadisa do fil majmu ako hadisa sanadu kanye ube kiri wore jumambala ni e kal lahiya sarade lahiya kere ya ka kel lahiya pasannin ko fe ko ni nyen kal lahiya o ko fe de ananasa lahiya wore sanitila ni ni bol lahiya la lahiya wore sanitila tuguni ayi wasa harin ajifarade ati kai kal lahiya wore sa tanka kere len ko fe ka kel lahiya o ko fe de ajifara sara atika koibe lahiya wore sa kabila nola ube nu ya sunyade e ka saga sannen ko fe ka asane kana yire mani la yanga ne ube asannen ko fe ko ninyen kal lahiya o ko fe da sunyana lahiya wore sa netika atika ikal lahiya wore sa akerkerelen ko fe ka kel lahiya donc o ba fo ninde mata'inu li uduhiyya ni lahiya kerekere ka kel lahiya o ko fe ni lebu munu nya soro kitu munu ba no fe o yen nunu fanay bon minye lahiya nambora ni yoro nunu bela anko nyame mo wolon fula bese ka fara nyame ka mo wolon fula
ubese ka je ka nyame ke lahiya uba sara kelen kele ka sara aye saga parasita ye aye bolla yala mo wolon fula bese ka je misi fanala ka kantige ka ke lahiya ye akelen kele ka sara abe lahiya bo iye bon ni ka lahiya ekelen de nyame faga ekelen de misi faga ekelen de saga faga ekelen de ka ba faga minye saga anim ewa ba mo tese ka je ola kwabe wori fara nyogon ka saga sa ka ka lahiya har mo fula tese ka har fara nyogon ka ko abe wori fara nyogon ka ba sa ka ke la ka sogoti la tese ka ke men ni yere yi saga ika saga faga to ikonti ala nin saga ye ne ka lahiya anin ka demba ya be kadi ka demba ya fara ika ka barajila obeke Cire sallallahu alaihi wasallam adella kala ya fula kantige akontigi ala nyin le ya kantige nyireye anin ka demba ya aye saka fula na kantige akontigi ala nin le ya kantige nyireye anin kam manton mugo mallah ya sorfo kata jawle donc wi kala ya saga ibe se ka mugo farika ka ikelembe se ka saga sa fakato akantige to mugo kadiya fari ika ka barajila ika bas kantige to mugo kadiya afara ika barajila mais aseti atese ka je saka kelende la ko be sogotila be sahara be kella he otese ka kede ne be se ku farika barajila mais yala nyameti la wolon fulana sara infana ibe se ka demba ya farika ufana lawa don ke bo doma soma ko sara imbe ke ekelende kala yayi mais itese ka demba ya fara yire ka sara ina wo don ke bo fancha matara ko fana la daga ko basi tala ko man dramani sadi nunu uko ibe se ka mugo fara ika sagala chogomi abrajila ko ika sara infana ibe se ka ngania ala ki ka demba ya farika ika sara infana barajila don ke bo fancha ma ko o fana be se ka ke donc nambora o yorola lehiya ni abe kantige yo saratu de be kantige fennani be doni ke bon ko kantige li la kulu de betige pour ka kantige li dafa bagan kantige li ka dafa ibolo ko fennani de kankatige o fennani wahiya al huluqum wahiya madri nafas hulukumu ye munye ni bagan be ni nakili be temeni yoro minye ubafu ode mako hulukumu kantigeli la ninye foloye o katige afulana almar'i wa huwa majri ta'am wa sharab fulana ubafu ma almar'i mar'i munye ni bagan be dumuni be temeni yoro minye ani miji be temeni yoro minye ubafu ode ma almar'i o fana woye fulana kantigeli na mimbe kantige sabana aninanina alwajidani wa huma urqani khalizani muhitani bil huluqum wal marang sabana ninanina ubafur uluma alwajidani fasafitini fulade do ulude ewa korilembe huluqum anil maray ulude korilembe ulula fasafitini fula nonu makenani sawa bo doni ke bawo ku do ko fonni nani bede katige do ko ayi niye sabatige ni nani na awasara do ko ayi niye fulatige ni nani na dro kantigali nyana kuma girma yode ni nani adafale nani mbe katige ube sabayin katige nani la a ube fula katige nani la kantigali dafale nyede nani katige har no make ni sabatige la fula tigera nani na kantigali dafara kantigali afana beta nin chogo de la bo kantigali ni be kantigali ke adabu do bala chiden ko fa inna allaha kataba al ihsanu fi kulli shay fa idha qatalitum fa ahsinu al qitla wa idha zabahtum fa ahsinu zibha wal yahiddu ahadukum safratahu wal yarih jabihatahu chiden ko ala ya bilanka finwo fe namba ke anka ke kanye ala yo bilanka farda nambe fingo fenke anka ke kanye hari ni islamia sariya ko min ka faga de namba faga anka faga chokonye islamia sariya ko min ka kantige ni ba kantige akantige chokonye adola kele ika muru dajia
ika kantigale fe ka lafiya jonna ni be kana ika baga kantige muru dajiya de folo ini muru kana saga jole ko ebe muru dajiya saga nyana ube saga dale ko be muru dajiya nyana ikanoke ika muru dajiya folo sani kana sagama puru ni muru dajiya lendo I bulu ni fanga ke ka kantige munun forate ube tige jonna babe akambe tige abe sabe lafiya men ni muru da gonendo ibe me aka saga kantige lila ube saga degude wa toro men ni muru da kare aba kantige jonna abe sa jonna abe lafiya aw kantige le fi ngo fende ni fendo ni ewa abe saga baga kantige ni jolibe bo kantige le be sekena fo fenda modo ciidon ko ma ani hara damma wa dhukira ismullah alayhi fakuluhu laysa sinna wala jufra wa sawhaddisuka amma shinnu fa ajam wa amma jufurun fa mudi habasatu ni hadisa be muslimu kono ciidon ko kantigeli fe ni baga kantige na beska baga kantige ni jolibe bo kantige baga kantige to fani ko bismillah akwa yodu fonna kera nyi ube soni ciren ko kantige le kanakiri nunu nyi komi folo la buruso la na nyina nyi do ye nyina mina sawbu nyinke ka kantige ako nyi kantige le tesika keni nyi ube ika soni do bu ka soni ke ka kantige le tekeni soni ako nyi ako mbena uchogo foye ako minye nyinye ako ewa fa machine fa jamu ako nyi ko oye kolode nyinye kolode bon kolo fana kide nyaayira ako kana kantigale ke ni koloye parce que ambali majinaw ko do fana ka dumundi de koloye ako nyinye kolode ako mesoni ko oye habasan kaw ka murude famudi habasatu muno a wakati tumte islamiya la ulu ka murude soni e fana kana kantigali keni soni kanu bonko nyonya famudi habasatu donc kantigali kana keni nunu fulay ni kantigali tekenaye soni kantigali tekenaye bo kantigali ton iki dija bismillah kafo parce que bagan kantige to ni bismillah ni yutugo ka to ire doni ka babbe bolate dumunike wala taakulu mimma lam yuzkuru ismallahi alayhi ala ko kana fenduli ala to ma fo femina femmin kantige to ala to ma fo kanodo ni yere tugude ka fen kantige ima bismillah fo ateddu men ni nyina na de bagan kantige to en nyina na bismillah lade ima fo sosolina na ni na doni ka babolo don ke maw do baka ko imam na safayin kon ni ewa inyina na de ko abedu me don ke maw do baka fana hari ni nyina na de anta du sheikhul islam bunte me bode kiriya ni nyina na ima bismillah fo ko anta du ko pasgala ko kana fendu bismillah ma fo minna me ni dori ke maw fan jaman baka ko ni nyina na de abedu nyanya fo to ko mi sosoli bo fana la bunteme ko be min ngiriya ni bunu semina kay risalun kono nyaka kitabu mun fo wulu ko hari ni nyina na de atedu me junubu tila ni nyina na de me ante bagain ko nedu ni sosoli bola donc yijija bismillah ikafo ikabaga kantige to nambora o yorola ni baga kantigera aka sogo tila chogo don ke bawo do ba fo koy ki kala ya sogo tila saba koy ka tila saba na di fantawma tila fulana ikadi ka balimawma ni kam go nyumaw tila ewa saba na doyi yere kodo men nin chogo min fulani nye dalilama sabatinina ka foy ka tila saba de ete dalilama sabatinina afora qur'ana kono jakwa ikallahiya yube ka hadiya fo yere ka do douala jakwa jakwa te yere ka fen douala me jakwa fo ka fendo sadaqatala sogo to be sabati minna o yedde lake munye parce que ala yere ko qur'ana kono fakulu minha wa atimul qani'an wal mu'tara
ala yire ko lahiya kunna kan tigra fayja wajabati junubuha fakulu minha wa atimul qani'an wal mu'tara ala kunna yin nahiya nunun kan tige anya kan tige to min fo yaro nyame ale jole kambe sokode uba fo de man naharu nyame ba ale joye ka ewa kini sei nyefen sei ibo shiri ubo kuru ko shiri a jole mbeto sabaka yoruni dobe abe ewa o yoro indo soko fasani dobe ibo ode tige dro ale be bina yire nyame kambe soko ni nye mishiye ani saga ani ba ulube da ku kantige ulube ba da ku kantige donc ala ko ni nyame na ya kan soko ta binna aya asumana aya boso ayere ka doduala bon mogo munu fantando me alete wuli ka mogo deli akaso ani mogo munu bena udeli sogula akuso aya wure la ko fakulu minha wa atimul ba'is al faqira ako ayere ka dodu akalla ya sogula aka fantamuso o ciden fana ka hadisa sahlen nana kulu wa atimu wa daqiru ciden kunna ya kalla ya kantige asogo ayere ka dodu aka mugo la dumuni ka dodi mugo ma ewa ayere ka tol la sago wakati min kadawiye donc asabatira la ya sogo ibe fantan so ibe sadakati bola me hakke ma fode hakke kere ma fo konni ikanni hakke bode ika saga yire mumela hari niye sara kelende boka sadakati atoke ritai hari sara kelembenya doni kama ko ay ko sogo togo be sabati minna doro niyo sadakata wasara sogo bukele hari sogo bukele de niyo ta ko di fantando ma sabatira ya sadakati ka to itai parce que nim fana be do degu hari kunu doye ngole ayeme wojo ci ko ubafo ko la yakatila sabade bo ko sisan kala yaw fana sogo nyana matula ko ni e ka demba yakata ni utila sabaye sisa bo ko ika fulay mbedi kelen kattoy bo ate sogo mako nyanko ayi tila saba min be fo ewa hadisa kere mana la ka hakke fo yede ko ika tila saba nin chokola de ciden ko ala ko yere ka dumuni kala de fantan kaso ciden fana ko yere ka dumuni kala de fantan kaso me hakke ma fo de hakke ma fo donc nim fana ka faamu ni kala ya ko ni kantige sogo togo be sabati minna doro o hakke sarakati ya to yitai awa do ba fo ku kala ya kana sogo kana teme ibolo santile sabala ayi o fana tusira ciden tile la sando de nana o sayin kera kungo sai kungo ye mogo mina fente mogo bolo o sa ciden ya fo mogo ye konni mogo mo yi kala ya kantige ikalla ya sogo kana tile sabati me bolo pour ika fantaun toso me tumami o sayin temena awa ciden ko akalla hiya kulu watimu wadaqiru akoy dumuni ko kono aka fantaun la dumuni kono ato aka la sago ibe se ki kala hiya sogo la sago ika firgo kono ni firgo bi bolo tile sabay mbeke ka do har kalo kelenke ka do basiti ka ala togo sogo togo sabati lembe minna dro iko saragati ala donc nambora o yorola minye ewa lehya asogo te fere agolo te fere afoi te fere hari minye ikal lehya bosoye bosoli kala sarate bolla ya sogo inade ite hari golo dama aka bosoli sarala de eyere de be bosoli kala sarayi refe men lehya sogo be ala de tay foi te bola ka ke bosoli kala aka bosoli sahara golo ita fere ibe se ka golo di fantan ko ni ma aka bosoli sara dilen ko fa ay ire bore be se ka golo dama aka bosoli sara dilen ko fe ama ni fantando ire be se ka fu ha sogo sara fuleni nen kate ka demba yala me ota sara aya soro ya sara me ni ya so ni fantaye basi tola nunun ka kurosala donc ni ambora o yorola yoro dola ulukal lahiya ibe wori de si sote doma ubeta lahiya iti ibe lahiya saye ka kantige de ebeti kan lahiya kantige lem bosone de beta ka di ema lejina daima li bosilimi olifta yinin karanina
katalla ya kantige to sa saga kantige len ko fe kato sa ko be ko lahiya o te ke lahiya ide parce que man ngani lahiya de ka sade ka ngania afagato ka ngania o de lahiya mais munum be wori di siso tewde ma komi abe jamana dola aw yere te sikata saga sa ko aba kantige laboratoire abe wori di wulude ma ibe tal laboratoire de la saga kantige le unde be yira ibe saga do wori sala eba kantige len takana o te sika kella yayi mogo munum bo jamana sugula aye wori ci kana ka jamana wala ka saga sa awye ka kantige aw togola aw ako ke aka wokiluye uka saga sa awye ka kantige aw togola saga in kantige to iba fu ni nye karasa ka saga uba kantige me kata saga kantige len sa asogo ko ebeno kella hiya o tekella hiya de nabin mo min be yoro min ninni be ta sogo sa kana ka dembala ka dumme kana fo lahiya wori ci abora jamana mununa kalla hiya sawuye ka kantige nin ka koloshi de parce que do de la ka fonya ko france nimbe ko lu kalla hiya ko ita ye ko ita sa etaye ko ebeta laboratoire de la dro ko sagawde kantige lembe wulude ba kantige saga kantige le ebode sa ibina ko lahiya o tekella hiya parce que mangania lahiya de kangania nkalla hiya de fuleni nya kantige to yere kangania nkalla hiya de fuleni nya mais saga munumbe fakate aw beta akantige lende sa iba soro defo la madu wulu ya ni defo do faka eto do iba soro do fana be ashima dafa si hakke munu forale wulu to koloshi wote defo koloshi ibeta saga do ira ela dura kantige to ebo osa atesika kella hiya de donc mo ko jantoni na wakati sera inshallah ko wakati sera subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kaseera سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما بيا لغمساسوية هجرية باكلي أني كمناني أني بيناني أني فلا سهر ذي القعدة من هجرة سانكالو تانيكلنا بسوني ودورنا ميلادي نصارو كجاتي بافلاني مغاني كله سانكالو ولون فلانا بسوني وتاني دورنا